Ambalmao Oniyankuma, Obalamso Madame Sisi Ramata Sissoko, Anao Batanti Rakabo, Atlanta, États-Unis. Mina ni vidéo yenke bi walsan angan dige Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni mogo digira ika hymne abato abe dusu do di kono ika seka jamana ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono. Donc ni vidéo bi comme vidéo d'instruction, vidéo mi ba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne aw chama ma do to kana deja mais amna damne bamana kana ka nyefo bamana ngana. Mali mana kambo Nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so waju ngani ya kele farafina kele nya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kele nya kele o malitle baby o malitle besini jigi ya furo fontira kaira deun hakili latigera peu domina nyefo akwa famu pour akwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angatanye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri ima ambe banche siri kala yudu time kalaidu time kalaidu nsi kora na laidu ta mimta Mali ambasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalaidu time. Maintenant bimi no ko fait un peuple un but une foi. Maintenant un peuple au définir là comme c'est comme en faso so oui, un peuple, un but, oui, hadjoué. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc ambe hadjoué kelenye. Donc so ni hadjou ani ngania notre foi. Donc so hadjou ngani ya kelen. Pourquoi anta fo kelen saba? Parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois kana un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois kana fo une mangue. Mais to baba nga fo ko mangoro kelen ima kelen mina kofe o la kelen tara kofe o la ta fo kelen feno te fo quoi donc so haju ani ngania so haju ngania kele meta pour une Afrique unie donc Afrique yeto baba nga na farafina kelenya ima un peuple un but une foi so haju ngania kele farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo, ni jugu ya kungulo boka, s'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors, et au dedans, konona ube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec moi tinye doni, ou la foko wa kenema, wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John
John John iko horonya bere o yeman nga kan don drona ko mi dro iko horonya yere kwa John o iko horonya di John John iko horonya bere après Farafina na faso Mali kele iko kelenya kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele iba ke i presque ki jo i ready ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se ki jo pour ika na dépend wora Mali tle bebi Mali tle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi abe toyen sini ambo famo jara mo ma jwa mo hotel au Mali d'aujourd'hui au Mali de demain hotel Mali tle bebi Mali tle be sini Jigia foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be markana be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme les champs quoi ame foro minke funtira kaira o kore da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance o kore jigi banna ko am kontana ma fuku fomu na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yuduti me so ajungani ya kele Farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye Farafina faso Mali John John iko horonya bere Farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Mali tle bebi Mali tle be sini jigiya foro funtira kaira deon hakili latigera peu do be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deon ye dusuta ku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan. I love you very much. Allah kan to nyawani bye bye. Me koroboro kan tabe na lede Mali mani irmatun de ga ka godi ha ko wa chaîne sika. Merci bye bye. Ambalma o ni yankuma o balam so madame Sisi Ramata Sissoko ana o batantira ka bo Atlanta États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni mo dira ka hymne abato abe dusu do di kono ika se ka jamana ika kisa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono. Donc ni video bi comme video d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne au chama ma do to kana deja mais amna damne bamana kana ka nyefo bamana kana. Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yuduti me so waju ngani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye Farafina faso Mali John John iko horonya bere Farafina na faso Mali kele iko kelenya kele o Mali tle baby o Mali tle be sini jigiya foro fontira kaira Deon hakili latigera peu do mina nyefo akwa famu pour kwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence anga tanye
ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛ siri an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se kɔrɔ n'a ye layidu ta min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu time. Maintenant bimi no kɔfɛ un peuple un but une foi. Maintenant un peuple o définira comme so c'est comme un faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so aju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bina avant le nom bamanankan na bina après c'est comme ni ko mangoro kelen tubabukan na b'a fɔ ko une mangue mais bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i ma kelen mina kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la t'a fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so aju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye tubabukan bamanankan na farafina kelenya i ma ye un peuple un but une foi so aju ŋaniya kelen farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo, ni jugu ya kungulo bo, s'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans, konona ube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec ma tigne doni, ou la foko wa kenema, wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o ye maninga kan don drona ko mindro iko horonya yere quoi John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya kɔrɔ ko liberté parce que an bɛ ka liberté ɲini an ka indépendance donc n'i bɛ kɛlɛ o kɛlɛ i b'a kɛ i bɛ se k'i jɔ i yɛrɛ ye de quoi i ka liberté kama i ka kelenya kama i ka se k'i jɔ pour i kana dépend mɔgɔ la Mali tile bɛɛ bi Mali tile bɛɛ sini donc Mali bɛ tile bi Mali bɛ tile sini donc Mali bɛ to yen bi a bɛ to yen sini an b'o faamu jara ye mɔgɔ ma jɔ mɔgɔ o tɛ yan au Mali d'aujourd'hui au Mali de demain o tɛ yan Mali tile bɛɛ bi Mali tile bɛɛ sini jigiya foro funtira kayira les champs fleurissent d'espérance espérance kɔrɔ ko jigi mɔgɔ jigiya quoi donc comme tubabukan na laban do bɛmankan na a bɛ daminɛ ten quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi a bɛ comme jigiya foro bɛ comme le champ quoi an bɛ foro min kɛ funtira kayira o kɔrɔ ye de a cayara quoi a funtenina a cayara l'énergie du champ de l'espérance o kɔrɔ ye jigi b'an na quoi an content an b'a fɔ ko fɛnw bɛna ɲɛnabɔ non jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu o kɔrɔ ye malidenw hakili latigɛra pewu pewu donc an b'a daminɛ sisan je sais que a y'a apprend an tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan an k'a essayer sisan Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kumbo kɔnɔna wali kɛnɛma beka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye
Farafina faso Mali John John iko horonya bere Farafina na faso Mali kele iko kele nya kele Malitle bebi Malitle besini jigiya furu funtira kaira Deun hakili latigera J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que Ambeka Ngadji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deunye dusu taku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan I love you very much ala kan tonyo wani bye bye. Me koroba kan tabe na lede. Mali mani irma tun de ka godi hakoy wa chaîne rosika. Merci bye bye. Ambalmao oniyankuma obalamso madame Sissi Ramata Sissoko ana ubatanti rakabo Atlanta États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni mogo digira ika hymne abato abe dusu do di kono ika seka jamana ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do iku dusu kono. Donc ni video bi comme video d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne au chama do to kana deja mais amna damne bamana kana ka nyefo bamana kana. Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so waju ngani ya kele farafina kele nya jugu mana kumbo konona wakene ma Beka wili kijo saya kafisa maloye Farafina faso Mali John John iko horonya bere Farafina na faso Mali kele iko kele nya kele O Malitle baby O Malitle besini jigi ya furo funtira kaira Deun hakili latigera peu do mina nyefo akwa famu pour kwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo Nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angata nye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri ima ambe banche siri kala yudu time kalaidu time kalaidu nsi kora na laidu ta mimta Mali ambasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalaidu time. Maintenant bimi no ko fait un peuple un but une foi. Maintenant un peuple au définir comme so c'est comme en faso so. Oui, un peuple, un but, oui, hadjoui. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc, ambe hadjoui kele. Donc, so ni hadjou, ani ngania, notre foi. Donc, so hadjou, ngani ya kele. Pourquoi on t'a fait kelen ça va? Parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois, quand un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois, quand il faut une mangue. Mais tu baba nga foko mangoro kele ima kele mina kofe o la kele ntara kofe o la ta fo kele mfeno te fo quoi donc so haju ani ngania so haju ngania kele meta pour une Afrique unie donc Afrique yetu baba nga na farafina kele nya ima un peuple un but une foi so haju ngania kele Farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, Djougou mana kumbo. Ni Djougou ya kumbo bo. S'il découvre son front, Djougou mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec moi tiens donné. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi.
konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina Faso Mali Farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama Farafina na Faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o e man nga kan don drona ko mi ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après Farafina na Faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake i presque ki jo i ready ko i ka liberté kama i ka kelenya kama i ka se ki jo pour i kana dépend mora Mali tle bebi Mali tle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi abe toyen sini ambo famo jara mo ma jamo otea oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain otea Mali tle bebi Mali tle be sini Jigia foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be marka na be dabine tini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme les champs quoi ame foro minke fontira kaira ko da chaira quoi a fontena chaira l'énergie du champ de l'espérance ko jigi banna ko am kontana ma fuku fom na nyene bom non jigiya foro fontira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sais qu'à apprendre ante fakate me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so ajungani ya kele Farafina kelenya jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye Farafina Faso Mali John iko horonya bere Farafina na Faso Mali kele iko kelenya kele Mali tle bebi Mali tle be sini jigiya foro fontira kaira deon hakili latigera peu do be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deon nye dusuta ku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakate me 8 minutes kan. I love you very much. Allah kan to nyawani bye bye. Me koroboro kan tabe na lede Mali mani irma tun de ka godi hakoy wa chaîne rosika. Merci bye bye. Ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisi Ramata Sissoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni moko digira ka hymne abato abe dusulo du kono ika seka jamana ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono. Donc ni video bi comme video d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne au chama ma do to kana deja mais amna damne bamana kanda ka nyefo bamana ngana. Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so waju ngani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye
farafina faso Mali John John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kele nya kele o malitle baby o malitle besini jigiya foro fontira kaira deun hakili latigera peu peu do mina nyefo akwa famu pour kwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angatanye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri ima ambe banche siri kala yudu time kalaidu time kalaidu nsi kora na laidu ta mimta Mali ambasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalaidu time. Maintenant bimi no ko fait un peuple un but une foi. Maintenant un peuple au définir comme so c'est comme en faso so oui, un peuple, un but, oui, hadjoué. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc ambe hadjoué kele. Donc so ni hadjou ani ngania notre foi. Donc so hadjou ngani ya kele. Pourquoi anta fo kelen kelen ça va parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois kana un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois kana faut une mangue. Mais to baba nga foko mangoro kele ima kele mina kofe o la kele ntara kofe o la ta fo kele mfeno te fo quoi donc so haju ani ngania so haju ngania kele meta pour une Afrique unie donc Afrique yeto baba nga na farafina kele nya ima un peuple un but une foi so haju ngania kele farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, Djougou mana kumbo. Ne Djougou ya kumbo pourquoi s'il découvre son front, Djougou mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec ma tinye doni. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o e man nga kan don drona ko mi ndro iko horonya yere quoi John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya kelenya ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake iprese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se ki jo pour ika na dépend mora Malitle bebi Malitle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi abe toyen sini ambo famo jara mo ma jamo otea oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain otea Malitle bebi Malitle be sini jigiya foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be marka na be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme le champ quoi
ame furu min kɛ funtira kaira o kɔrɔ da a cayara quoi a funtena a cayara l'énergie du chant de l'espérance o kɔrɔ jigi b'an na quoi an content an b'a fɔ ko fɛnw bɛna ɲɛnabɔ non jigiya furu funtira kaira denw hakili latigɛra pewu pewu o kɔrɔ malidenw hakili latigɛra pewu pewu donc an b'a daminɛ sisan je sais que a apprend an tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan an k'a essayer sisan Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛ ban cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wali kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ mali tile bɛ bi mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra pewu pewu donc bɛɛ hakili latigɛra j'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali je remercie tout le monde je crois que an bɛɛ kan ka jija ka hymne national mɛn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kara cɛ fara muso ka Mali bi jɔ ni malidenw ye dusu ta k'u bɔ k'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye ma hymne in ka dun kojugu donc bɛɛ kan ka s'a la merci beaucoup comme n y'a fɔ n tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan I love you very much ala k'an to ɲɔgɔn ye bye bye mais kɔrɔbɔrɔ kan ta bɛ nale dɛ Mali mani irmatun de ka ko ni hakoi wa chaîne rosika merci bye bye an balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Aramata Sisoko a n'aw ba tanti ra ka bɔ Atlanta États-Unis n bɛna nin video in kɛ bi walasa an k'an dege Mali hymne national la an ka bamanankan na c'est important parce que ni mɔgɔ digira i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ donc nin video bɛ komi video d'instruction video min b'aw kala a na aw b'aw dege cogo min donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan na k'a ɲɛfɔ bamanankan na Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ o mali tile bɛ bi o mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra pewu pewu donc n bɛna ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre donc quand tu nous appelles nous répondons donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bɛ komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so aju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bɛna avant le nom bamanankan na a bɛna après c'est comme ni ko mangoro kelen
to kala b'a fɔ ko une mangue mais to bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i ma kelen min na kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la ta fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so haju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye to bamanankan na farafina kelenya i ma ye un peuple un but une foi so haju ŋaniya kelen farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo. Ne jugu ya kungulo bo. S'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec ma tigne doni. Ou de la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o e man nga kan don drona ko mi ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele i ba ke i presque i jo i ready ko i ka liberté kama i ka kelenya kama i ka se i jo pour i kana dépend mora Malitle bebi Malitle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi abe toyen sini ambo famo jara mo ma jamo otea oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain otea Malitle bebi Malitle be sini Jigia foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be marka na be dabine tini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme les champs quoi ame foro minke funtira kaira ko da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance ko jigi banna ko am kontana ma fuku fom na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sens qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi c'est Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so ajungani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Malitle bebi Malitle be sini jigiya foro fontira kaira deon hakili latigera peu do be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deon nye dusuta ku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan. I love you very much. Allah kan to nyawani bye bye. Me korobora kan tabe na lede Mali mani irma tun de ga ka godi hakoy wa chaîne rosika. Merci bye bye. Ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisi Ramata Sissoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana.
c'est important parce que ni mɔgɔ digira i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ donc nin vidéo bɛ komi vidéo d'instruction vidéo min b'aw kala a na aw b'aw dege cogo min donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan na k'a ɲɛfɔ bamanankan na Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri kala yudu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso Mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ o Mali tile bɛ bi o Mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu donc mina ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre donc quand tu nous appelles nous répondons donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bɛ komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri i ma an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se kɔrɔ n'a ye layidu ta min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so aju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bɛna avant le nom bamanankan na a bɛna après c'est comme ni ko mangoro kelen tubabukan na b'a fɔ ko une mangue mais bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i ma ye kelen min na kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la t'a fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so aju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye tubabukan bamanankan na farafina kelenya i ma ye un peuple un but une foi so aju ŋaniya kelen farafina kelenya maintenant si l'ennemi découvre son front jugu mana kun bɔ ni jugu y'a kunkolo bɔ s'il découvre son front jugu mana kun bɔ maintenant au dedans ou au dehors et au dedans kɔnɔna ou bien kɔnɔna wali kɛnɛma maintenant wali n'i y'a bɛɛ fɔ a bɛ kuma tiɲɛ dɔɔni o de la fɔ ko wa kɛnɛma wali bɛ komi wal quoi kɔnɔna wa kɛnɛma ou a bɛ se ka kɛ kɔnɔna wa kɛnɛma ou bien kɔnɔna wali kɛnɛma min ka nɔgɔ i da ma parce que mɔgɔw da tɛ kelen ye donc jugu mana kun bɔ kɔnɔna wali kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye donc an b'o faamu saya ka fisa ni malo ye farafina faso Mali farafina ye Afrique de donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc an b'a kɛ Afrique kama an b'a kɛ fana kama farafina na faso Mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere o kɔrɔ jɔn o jɔn i ko hɔrɔnya parce que c'est pour dire que jɔn o jɔn i kɛra b'a fɔ kuma o kuma fɛn o fɛn donc jɔn i ko hɔrɔnya bere o ye maninkakan dɔrɔn a bɛ komi dɔrɔn i ko hɔrɔnya yɛrɛ quoi jɔn o jɔn i ko hɔrɔnya de
John iko horonya bere. Après, farafina nafaso Mali. Kele iko kelenya kele. Kelenya koro ko liberté. Parce que ameka anga liberté ni anga indépendance. Donc ni be kele o kele, iba ke iprese ki jo iredi ko. Ika liberté kama, ika kelenya kama, ika se ki jo. Pour ika na dépend mora. Mali tle bebi. Mali tle be sini. Donc Mali be tle bi, Mali be tle sini. Donc Mali be toyen bi, be toyen sini. Ambo famo jara mo ma jwa mo otea. Oh Mali d'aujourd'hui, oh Mali de demain otea. Mali tle bebi, Mali tle be sini. Jigia foro fontira kaira, les champs fleurissent d'espérance. Espérance ko ko jigi mo jigiya quoi. Donc comme to kana labando be marka na be dabine tini quoi. Jigiya foro les champs d'espérance quoi. Après comme jigiya foro comme le champ quoi. Ame foro minke fontira kaira o ko da chaira quoi. A fontena chaira l'énergie du champ de l'espérance. O ko jigi banna quoi am kontana ma fuku fo mi na nyene bom. Non jigiya foro fontira kaira Deon hakili latigera peu peu o kore mali deon hakili latigera peu peu dans ma dame stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Mali tle bebi, Mali tle be sini, jigiya foro fontira kaira, deon hakili latigera, peu. Donc, ben hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que Ambeka Ngadji ka hymne national, mais dimsini fara mokoroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deon ye dusu taku bo. Kafoko saya kafsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan I love you very much ala kan to nyawani bye bye me koroboro kan tabe na lede Mali mani irma tun de ga ka godi hakoy wa chaîne rosika merci bye bye ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisiara Mata Sisoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni moko digira ika imna abato abe dusu do di kono ika se ka jamana ika kisa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono donc ni video be comme vidéo d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi donc amba damne aw chama ma do to kana déjà mais amna damne bamana nganda ka nyefo bamana nganda Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so waju ngani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele o Mali tle bebi o Mali tle be sini jigiya foro fontira kaira deon hakili latigera peu do mina nyefo akwa famu pour kwa seka odigi ko Mali mana kambo Okora ni Mali à Cambo. C'est comme si le Mali nous appelle. C'est comme à ton appel Mali. C'est comme parce que tu quand à ton appel Mali, c'est comme si à ton appel au Mali, nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles, nous répondons. Donc Mali, Mana, Cambo, ni Mali à Cambo. Nyeta kele bado. Nyeta bi comme émergence angatanye. Nyeta bi ke kele min kama o kele bili bado. Donc Mali, Mana, Cambo,
ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛ siri i ma an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu timɛ ka layidu timɛ ka layidu in se kɔrɔ n'a ye layidu ta min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu timɛ. Maintenant, bimino ko fait un peuple, un but, une foi. Maintenant, un peuple, on définit là comme so, c'est comme un faso. So, oui, un peuple, un but, oui, hadjoui. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc, ambe hadjoui kelenye. Donc, so ni hadjou, ani ngania, notre foi. Donc, so hadjou ngani ya kelen. Pourquoi on t'a fait kelen ça va? Parce que un peuple, un but, une foi. Tuwabukana un bina avant le nom. Bamanakana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tuwabukana b'a ko une mangue. Mais bamanakana b'a ko mangoro kele. Ima kele mina kofe. Ou la kele intara kofe. Ou la ta fo kele infeno te fo quoi. Donc so haju ani ngania. So haju ngania kele. Meta pour une Afrique unie. Donc Afrique y tuwabukana bamanakana farafina. Farafina kele nya. Ima un peuple, un but, une foi. So haju ngani ya kele farafina kele nya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo. Ne jugu ya kumbo bo. S'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konona. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec moi tiens donné. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina faso Mali. Farafina est Afrique. Donc, pour une Afrique, pour l'Afrique et pour toi, Mali. Donc, ambake Afrique kama, ambake fana kama. Farafina na faso Mali. John iko horonya bere. Encore John iko horonya. Parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma, fin. Donc, John iko horonya bere o yema nga kando ndro na ko ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake i presque ki jo i ready ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se ki jo pour ika na dépend wora Mali tle bebi, Mali tle be sini. Donc Mali be tle bi, Mali be tle sini. Donc Mali be toyen bi, be toyen sini. Ambo famo jara mo ma jamo otea. Oh Mali d'aujourd'hui, oh Mali de demain otea. Mali tle bebi, Mali tle be sini. Jigia foro fontira kaira, les champs fleurissent d'espérance. Espérance ko ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be marka na be dabine tini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme le champ quoi ame foro minke funtira kaira ko da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance ko jigi banna ko am kontana ma fuku fo na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yidu time so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere
farafina na faso Mali kele iko kele nya kele Mali tle bi Mali tle sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra peu. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que an bɛɛ kan ka jija ka hymne national mais denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kara cɛ fara muso ka Mali bi jɔ ni malidenw ye dusu ta k'u bɔ k'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye ma hymne ka dun kojugu donc bɛɛ kan ka s'a la. Merci beaucoup comme n y'a fɔ n tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan. I love you very much. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Bye bye. Mais kɔrɔbɔrɔ kan ta bɛ nali dɛ. Mali mani irmatun de ka ko ni hakɔ wa chaîne rosika. Merci. Bye bye. An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Aramata Sisoko a n'aw ba tanti ra ka bɔ Atlanta États-Unis. N bɛna nin video in kɛ bi walasa an k'an dege Mali hymne national la an ka bamanankan na. C'est important parce que ni mɔgɔ degera i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ. Donc nin video bɛ komi video d'instruction video min b'aw kalan a na aw b'aw dege cogo min. Donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan na ka ɲɛfɔ bamanankan na. Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri kala yudu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelen ya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali jɔnjɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso Mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ o Mali tile bɛ bi o Mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra peu. Donc n bɛna ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bɛ komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu ta min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time. Maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi. Maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple ye un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so aju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bɛna avant le nom bamanankan na a bɛna après c'est comme ni ko mangoro kelen tubabukan na b'a fɔ ko une mangue mais bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i ma ye kelen min na kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la t'a fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so aju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye tubabukan bamanankan na farafina kelen ya i ma ye un peuple un but une foi so aju ŋaniya kelen farafina kelen ya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kun bɔ ni jugu y'a kunkolo bɔ s'il découvre son front jugu mana kun bɔ. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans kɔnɔ na ou bien kɔnɔ na wali kɛnɛma. Maintenant, wali n'i y'a bɛɛ fɔ a bɛ kuma tiɲɛ dɔɔni o de la fɔ ko wa kɛnɛma wali bɛ komi wal quoi.
konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina faso Mali farafina est Afrique dit donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o yema nga kando ndro na ko ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake iprese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se jo pour ika na dépend wora Mali tle bebi Mali tle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi be toyen sini ambo famo jara mo ma jamo otea oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain otea Mali tle bebi Mali tle be sini Jigia foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be marka na be dabine tini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme le champ quoi ame foro minke funtira kaira o kore da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance o kore jigi banna ko am kontana ma fuku fomu na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Mali tle bebi Mali tle be sini jigiya foro funtira kaira deun hakili latigera peu do be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musuka Mali bi joni Mali deun ye dusuta ku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan. I love you very much. Allah kan to nyawani bye bye. Me koroboro kan tabe na lede Mali mani irmatun de ga ka godi hakoy wa chaîne rosika. Merci bye bye. Ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisiara Mata Sissoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dige Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni mo digira ka hymne abato abe dusulo di kono ika seka jamana ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono. Donc ni video bi comme video d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne au chama ma do to kana deja mais amna damne bamana kanda ka nyefo bamana ngana. Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so waju ngani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye
farafina faso Mali jon jon iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kele nya kele o Mali tle baby o Mali tle besini jigiya foro fontira kaira denw hakili latigɛra pewu pewu donc mina ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tu kana à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc, quand tu nous appelles, nous répondons. Donc, Mali, mana, kambo, ni Mali a kambo. Nyeta, kele, bado, nyeta bi comme émergence, angata nye. Nyeta bi ke kele min kama, o kele bili bado. Donc, Mali, mana, kambo, nyeta, kele, bado, ambe, banche, siri, ima ambe, banche, siri. Kalayidu time kalayidu nsi kora na layidu ta mimta Mali amasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalayidu time. Maintenant bimi no ko fait un peuple un but une foi. Maintenant un peuple au définir là comme c'est comme en faso so. Oui, un peuple, un but, oui, hadjoué. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc, ambe hadjoué kelenye. Donc, so ni hadjou, ani ngania, notre foi. Donc, so hadjou, ngani ya kelen. Pourquoi on t'a fait kelen ça va? Parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois, quand un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois, quand il faut une mangue. Mais tu baba nga foko mangoro kelen ima kelen mina kofe o la kelen tara kofe o la ta fo kelen feno te fo quoi. Donc so haju ani ngania so haju ngania kele meta pour une Afrique unie. Donc Afrique yeto baba nga na farafina kelenya ima un peuple un but une foi so haju ngania kele farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, Djougou mana kumbo. Ni Djougou ya kumbo pourquoi s'il découvre son front, Djougou mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec moi tiens donné ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o yeman nga kan don drona ko mindro iko horonya yere quoi John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya kelenya ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake iprese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se ki jo pour ika na dépend wora Mali tle bebi Mali tle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi be toyen sini ambo famo jara mo ma jamo o ter au Mali d'aujourd'hui au Mali de demain o ter Mali tle bebi Mali tle be sini jigiya foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be marka na be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme le champ quoi
ame furu min kɛ funtira kaira o kɔrɔ da a cayara quoi a funtena a cayara l'énergie du chant de l'espérance o kɔrɔ jigi b'an na quoi an content an b'a fɔ ko fɛnw bɛna ɲɛnabɔ non jigiya furu funtira kaira denw hakili latigɛra pewu pewu o kɔrɔ malidenw hakili latigɛra pewu pewu donc an b'a daminɛ sisan je sais que a y'a apprend an tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan an k'a essayer sisan Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛ ban cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wali kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina nafaso mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ mali tile bɛ bi mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra peu peu donc bɛɛ hakili latigɛra j'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali je remercie tout le monde je crois que an bɛɛ kan ka jija ka hymne national mɛn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kɛra cɛ fara muso ka Mali bi jɔ ni malidenw ye dusu ta k'u bɔ k'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye ma hymne ka dun kojugu donc bɛɛ kan ka s'a la merci beaucoup comme n y'a fɔ n tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan I love you very much ala k'an to ɲɔgɔn ye bye bye mais kɔrɔbɔrɔ kan ta bɛ nalen dɛ Mali mani irmatun de ka ko ni hakɔ wa chaîne rosika merci bye bye an balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Aramata Sisoko a n'aw ba tanti Ra ka bɔ Atlanta États-Unis n bɛna nin video in kɛ bi walasa an k'an dege Mali hymne national la an ka bamanankan na c'est important parce que ni mɔgɔ degera i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ donc nin video bɛ komi video d'instruction video min b'aw kalan a na aw b'aw dege cogo min donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan na k'a ɲɛfɔ bamanankan na Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina nafaso mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ o mali tile bɛ bi o mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra pewu pewu donc n bɛna ɲɛfɔ aw k'a faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre donc quand tu nous appelles nous répondons donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bɛ komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so aju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bɛna avant le nom bamanankan na a bɛna après c'est comme ni ko mangoro kelen
to kala b'a fɔ ko une mangue mais to bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i ma kelen mina kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la ta fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so haju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye tubabu bamanankan na farafina kelenya i ma ye un peuple un but une foi so haju ŋaniya kelen farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo. Ne jugu ya kungulo bo. S'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konam. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec kuma tinye doni. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi do jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye do ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o yema nga kando ndro na ko mindro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake ipese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se ki jo pour ika na dépend wora Mali tle bebi Mali tle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi abe toyen sini ambo famo jara mo ma jamo otea oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain otea Mali tle bebi Mali tle be sini jigiya foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be markana be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme le champ quoi ame foro minke funtira kaira o kore da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance o kore jigi banna ko am kontana ma fuku fo na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Mali tle bebi Mali tle be sini jigiya foro funtira kaira deun hakili latigera peu do be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musuka Mali bi joni Mali deun ye dusuta ku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan. I love you very much. Allah kan to nyawani bye bye. Me koroboro kan tabe na lede Mali mani irma tun de ga ka godi hakoy wa chaîne rosika. Merci bye bye. Ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisiara Mata Sissoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana.
c'est important parce que ni mɔgɔ digira i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ donc nin vidéo bɛ komi vidéo d'instruction vidéo min b'a aw kala a na aw b'aw degi cogo min donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan na k'a ɲɛfɔ bamanankan na Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri kala yudu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso Mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ o Mali tile bɛ bi o Mali tile bɛ sini jigiya foro fontira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu donc mina ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre donc quand tu nous appelles nous répondons donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bɛ komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so aju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bɛna avant le nom bamanankan na a bɛna après c'est comme ni ko mangoro kelen tubabukan na b'a fɔ ko une mangue mais bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i m'a ye kelen min na kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la t'a fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so aju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye tubabukan bamanankan na farafina kelenya i m'a ye un peuple un but une foi so aju ŋaniya kelen farafina kelenya maintenant si l'ennemi découvre son front jugu mana kun bɔ ni jugu y'a kunkolo bɔ s'il découvre son front jugu mana kun bɔ maintenant au dedans ou au dehors et au dedans kɔnɔna ou bien kɔnɔna wali kɛnɛma maintenant wali n'i y'a bɛɛ fɔ a bɛ kuma tiɲɛ dɔɔni o de la fɔ ko wa kɛnɛma wali bɛ komi wal quoi kɔnɔna wa kɛnɛma o bɛ se ka kɛ kɔnɔna wa kɛnɛma ou bien kɔnɔna wali kɛnɛma min ka nɔgɔ i da parce que mɔgɔw da tɛ kelen ye donc jugu mana kun bɔ kɔnɔna wali kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye donc an b'o faamu saya ka fisa ni malo ye farafina faso Mali farafina ye Afrique de donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc an b'a kɛ Afrique kama an b'a kɛ fana kama farafina na faso Mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere o kɔrɔ jɔn o jɔn i ko hɔrɔnya parce que c'est pour dire que jɔn o jɔn i kɛra b'a fɔ kuma o kuma fɛn o fɛn donc jɔn i ko hɔrɔnya bere o ye maninkakan dɔrɔn a bɛ komi dɔrɔn i ko hɔrɔnya yɛrɛ quoi jɔn o jɔn i ko hɔrɔnya de
John John iko horonya bere. Après, farafina nafaso Mali. Kele iko kelenya kele. Kelenya koro ko liberté. Parce que ameka nga liberté ni nga indépendance. Donc ni be kele o kele, iba ke i presse ki jo i ready ko. Ika liberté kama, ika kelenya kama, ika se ki jo. Pour ika na dépend wara. Mali tle bebi. Mali tle be sini. Donc Mali be tle bi, Mali be tle sini. Donc Mali be toyen bi, be toyen sini. Ambo famo jara mo ma jwa mo hotel. Oh Mali d'aujourd'hui, oh Mali de demain hotel. Mali tle bebi. Mali tle be sini. Jigia foro fontira kaira. Les champs fleurissent d'espérance. Espérance ko ko jigi mo jigiya quoi. Donc comme to kana labando be marka na be dabine tini quoi. Jigiya foro les champs d'espérance quoi. Après comme jigiya foro comme les champs quoi. Ame foro minke funtira kaira o kore da chaira quoi. A funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance. O kore jigi banna quoi am kontana ma fuku fomu na nyene bom. Non jigiya foro funtira kaira. Deon hakili latigera peu peu o kore mali deon hakili latigera peu peu dans madame ne stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi ça mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Mali tle bebi, Mali tle be sini, jigiya foro funtira kaira, deon hakili latigera, peu peu. Donc be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deon ye dusu taku bo. Kafoko saya kafsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan I love you very much ala kan tonyo wani bye bye me koroboro kan tabe na lede Mali mani irma tun de ga ka godi hakoy wa chaîne rosika merci bye bye ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisiara Mata Sisoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis mina ni video yenke bi walsan angan dege Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni moko digira ika imna abato abe dusu do di kono ika seka jamana ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono donc ni video bi comme vidéo d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi donc amba damne aw chama ma do to kana deja mais amna damne bamana kan la kanya fo bamana ngana Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so waju ngani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele o Mali tle bebi o Mali tle be sini jigiya foro fontira kaira deon hakili latigera peu peu domina nyefo akwa famu pour akwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali à kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre donc quand tu nous appelles nous répondons donc Mali mana kambo ni Mali à kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angatanye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo
ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛ siri i ma an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu timɛ ka layidu timɛ ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu ta min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu timɛ. Maintenant, bim no fait un peuple, un but, une foi. Maintenant, un peuple, on définit là comme so, c'est comme un faso. So, oui, un peuple, un but, oui, hadjoué. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc, ambe hadjoué kelenye. Donc, so ni hadjou, ani ngania, notre foi. Donc, so hadjou ngani ya kelen. Pourquoi on t'a fait kelen ça va? Parce que un peuple, un but, une foi. Tuwabukana un bina avant le nom. Bamanakana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tuwabukana b'a ko une mangue. Mais bamanakana b'a ko mangoro kele. Ima kele mina kofe. Ou la kele intara kofe. Ou la ta fo kele infeno te fo quoi. Donc so haju ani ngania. So haju ngania kele. Meta pour une Afrique unie. Donc Afrique y est tuwabukana bamanakana farafina. Farafina kele nya. Ima un peuple, un but, une foi. So aju ngani ya kele farafina kele nya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo. Ne jugu ya kumbo bo. S'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona ube konona. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec kuma tinye doni. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kelinye donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina faso Mali. Farafina est Afrique. Donc, pour une Afrique, pour l'Afrique et pour toi, Mali. Donc, ambake Afrique kama, ambake fana kama. Farafina na faso Mali. John iko horonya bere. Encore John iko horonya. Parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma, fin. Donc, John iko horonya bere o yema nga kando ndro na ko mindro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni be kele o kele ibake ipese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se ki jo pour ika na dépend wara Malitle bebi, malitle be sini. Donc Mali bet le bi, Mali bet le sini. Donc Mali bet toyen bi, toyen sini. Ambo famo diara mo otea. Oh Mali d'aujourd'hui, oh Mali de demain otea. Malitle bebi, malitle be sini. Jigia foro fontira kaira, les champs fleurissent d'espérance. Espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be markana be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme les champs quoi ame foro minke funtira kaira o kore da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance o kore jigi banna quoi am kontana ma fuku fomu na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans ma dame stage je sais qu'à apprend ante fakata me 8 minutes kan ayi ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere
farafina na faso Mali kele iko kele nya kele Mali tle bebi Mali tle besini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra peu. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que an bɛɛ kan ka jija ka hymne national mais denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kara cɛ fara muso ka Mali bi jɔ ni malidenw ye dusu ta k'u bɔ k'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye ma hymne in ka dun kojugu donc bɛɛ kan ka s'a la. Merci beaucoup comme n y'a fɔ n tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan. I love you very much. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Bye bye. Mais kɔrɔbɔrɔ kan ta bɛ nalen dɛ. Mali mani iritun de ka ko ni hakɔ wa chaîne rosika. Merci. Bye bye. An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Aramata Sisoko a n'aw ba tanti ra ka bɔ Atlanta États-Unis. N bɛna nin video in kɛ bi walasa an k'an dege Mali hymne national la an ka bamanankan na. C'est important parce que ni mɔgɔ degera i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ. Donc nin video bɛ komi video d'instruction video min b'aw kalan a la aw b'aw dege cogo min. Donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan la ka ɲɛfɔ bamanankan na. Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri kala yudu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelen ɲa jugu mana kun bɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso Mali kɛlɛ i ko kɛlɛ ɲa kɛlɛ o Mali tile bɛ bi o Mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kaira denw hakili latigɛra peu. Donc n bɛna ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bi komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bi kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don. Donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu ta min ta Mali an b'a se. Donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu time. Maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi. Maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc so haju ŋaniya kelen pourquoi an t'a fɔ kelen kelen saba parce que un peuple un but une foi tubabukan na un bɛna avant le nom bamanankan na a bɛna après c'est comme ni ko mangoro kelen tubabukan na b'a fɔ ko une mangue mais bamanankan b'a fɔ ko mangoro kelen i ma ye kelen min na kɔfɛ o de la kelen taara kɔfɛ o de la t'a fɔ kelen fɛn dɔ tɛ fɔ quoi donc so haju ani ŋaniya so haju ŋaniya kelen maintenant pour une Afrique unie donc Afrique ye tubabukan bamanankan na farafina kelen ɲa i ma ye un peuple un but une foi so haju ŋaniya kelen farafina kelen ɲa. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kun bɔ ni jugu y'a kunkolo bɔ s'il découvre son front jugu mana kun bɔ. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans kɔnɔna ou bien kɔnɔna wali kɛnɛma. Maintenant, wali n'i y'a bɛɛ fɔ a bɛ kuma tiɲɛ dɔɔni o de la fɔ ko wa kɛnɛma wali bɛ komi wal quoi.
konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye Farafina faso Mali farafina est Afrique dit donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o yema nga kando ndro na ko ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya koro ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni kele o kele ibake ipese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se jo pour ika na dépend wora Malitle bebi Malitle be sini donc Mali be tle bi Mali be tle sini donc Mali be toyen bi abe toyen sini ambo famo jara mo ma jwa mo hotel oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain hotel Malitle bebi Malitle be sini Jigia foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be markana be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme les champs quoi ame foro minke fontira kaira ko da chaira quoi a fontena chaira l'énergie du champ de l'espérance ko jigi banna ko am kontana ma fuku fomu na nyene bom non jigiya foro fontira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans madame ne stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ayi c'est ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so ajungani ya kele farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Malitle bebi Malitle be sini jigiya foro fontira kaira deon hakili latigera peu do be hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que ambeka ngaji ka hymne national mais dimsini fara mo koroba kara chef fara musuka Mali bi joni Mali deon ye dusuta ku bo ka foko saya ka fsani maloi ma iminga dunko jugu donc beka nga sala. Merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan I love you very much ala kan to nyawani bye bye me koroboro kan tabe na lede Mali mani irma tun de ga ka godi ha ko wa chaîne rosika merci bye bye ambalma o ni nyankuma o balam so madame Sisiara Mata Sissoko ana o batanti rakabo Atlanta États-Unis mina ni video yenke bi walsan angan dige Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni moko dira ka hymne abato abe dusu do di kono ika se ka jamana ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono donc ni video bi comme video d'instruction video mi ba au kala ana abaw digi chugumi donc amba damne au chama ma do to kana deja mais amna damne bamana kan la ka nyefo bamana ngana Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so waju ngani ya kele farafina kelenya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye
farafina faso Mali John John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kele nya kele o malitle baby o malitle besini jigiya foro fontira kaira deun hakili latigera peu peu do mina nyefo akwa famu pour akwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angata nye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri ima ambe banche siri kala yudu time kalaidu time kalaidu nsi kora na laidu ta mimta Mali ambasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalaidu time. Maintenant bimi no ko fait un peuple un but une foi. Maintenant un peuple au définir là comme so c'est comme en faso so oui, un peuple, un but, oui, hadjoué. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc ambe hadjoué kelenye. Donc so ni hadjou ani ngania notre foi. Donc so hadjou ngani ya kelen. Pourquoi anta fo kelen kelen saba? Parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois kana un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois kana fo une mangue. Mais to baba nga fo ko mangoro kelen ima kelen mina kofe o la kelen tara kofe o la ta fo kelen feno te fo quoi donc so haju ani ngania so haju ngania kele meta pour une Afrique unie donc Afrique yeto baba nga na farafina kelenya ima un peuple un but une foi so haju ngania kele farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, Djougou mana kumbo. Ne Djougou ya kumbo bo. S'il découvre son front, Djougou mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors et au dedans. Konona oube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec moi tinye doni. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kelinye donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John iko horonya bere o yeman nga kando ndro na ko ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya kelenya ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni kele o kele ibake iprese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se jo pour ika na dépend wora Malitle bebi Malitle be sini donc Mali bet lebi Mali bet le sini donc Mali bi toyen bia be toyen sini ambo famo jara mo ma jwa mo hotel oh Mali d'aujourd'hui oh Mali de demain hotel Malitle bebi Malitle be sini jigiya foro fontira kaira les champs fleurissent d'espérance
espérance kɔrɔ ko jigi mɔgɔ jigiya quoi donc comme tubabukan na laban do bɛmankan na a bɛ daminɛ ten quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi a bɛ comme jigiya foro bɛ comme le champ quoi an bɛ foro min kɛ funtira kayira o kɔrɔ ye a cayara quoi a funtenina a cayara l'énergie du champ de l'espérance o kɔrɔ ye jigi b'an na quoi an content an b'a fɔ ko fɛnw bɛna ɲɛnabɔ non jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu o kɔrɔ ye malidenw hakili latigɛra pewu pewu donc an b'a daminɛ sisan je sais que a y'a apprend an tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan an k'a essayer sisan Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛ ban cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kunbɔ kɔnɔna wali kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ Mali tile bɛ bi Mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu donc bɛɛ hakili latigɛra j'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali je remercie tout le monde je crois que an bɛɛ kan ka jija ka hymne national mɛn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kara cɛ fara muso ka Mali bi jɔ ni malidenw ye dusu ta k'u bɔ k'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye ma i min ka dun kojugu donc bɛɛ kan ka s'a la merci beaucoup comme n y'a fɔ n tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan I love you very much ala k'an to ɲɔgɔn ye bye bye mais kɔrɔbɔrɔ kan ta bɛ nalen dɛ Mali mani iritun dɔ de ka k'o ni hakɔ wa chaîne aussi merci bye bye an balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Aramata Sisoko a n'aw ba tanti Ra ka bɔ Atlanta États-Unis n bɛna nin video in kɛ bi walasa an k'an dege Mali hymne national la an ka bamanankan na c'est important parce que ni mɔgɔ digera i ka hymne na a b'a to a bɛ dusu dɔ don i kɔnɔ i ka se ka jamana i ka se ka kɛ jamana fɛ ka faso dɔ ya ɲumanya don i dusu kɔnɔ donc nin video bɛ comme video d'instruction video min b'a aw kalan a na aw b'aw dege cogo min donc an b'a daminɛ aw caman b'a dɔn tubabukan na déjà mais an bɛna daminɛ bamanankan na k'a ɲɛfɔ bamanankan na Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time sowaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kunbɔ kɔnɔna wa kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso mali jɔn jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso mali kɛlɛ i ko kɛlɛnya kɛlɛ o mali tile bɛ bi o mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu donc n bɛna ɲɛfɔ aw ka faamu pour que aw ka se k'aw dege ko Mali mana kan bɔ o kɔrɔ ni Mali y'a kan bɔ c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que tubabukan na à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre donc quand tu nous appelles nous répondons donc Mali mana kan bɔ ni Mali y'a kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don ɲɛta bɛ komi émergence an ka taa ɲɛ ɲɛta bɛ kɛ kɛlɛ min kama o kɛlɛ belebeleba don donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time ka layidu time ka layidu in se o kɔrɔ n'a ye layidu min ta Mali an b'a se donc Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛɛ ban cɛsiri ka layidu time maintenant bi min o kɔfɛ un peuple un but une foi maintenant un peuple o définira comme so c'est comme an faso so o ye un peuple un but o ye haju ye c'est comme nous avons le même but le même objectif an bɛɛ bɛ fɛ ka taa yɔrɔ kelen donc an bɛɛ haju ye kelen ye donc so ni haju ani ŋaniya notre foi donc
so aju ngani ya kelen. Pourquoi on t'a fait kelen ça va? Parce que un peuple, un but, une fois. Tu vois, un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois, il faut une mangue. Mais tu vois, bamana il faut ko mangoro kele. Il m'a kele mina kofe. Ou la kele intara kofe. Ou la ta faut kele no te faut quoi. Donc so haju ani ngani ya. So aju ngani ya kele. Meta pour une Afrique unie. Donc Afrique y est toi bamana kana farafina. Farafina kelenya. Imai un peuple, un but, une foi. So aju ngani ya kele. Farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, Djougou mana kumbo. Ni djougou ya kumbo. S'il découvre son front, Djougou mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors, et au dedans, konona oube konam. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befa avec kuma kinye doni. Ou la foko wa kenema. Wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema. Ou ça que konona wa kenema. Ou be konona wali kenema. Minga no edam parce que mo date kilinye. Donc jugu mana kumbo. Konona wali kenema. Beka wili kijo. Beka wili kijo. Saya kafisa maloye. Donc un beau fameux saya kafisa ni maloye. Farafina faso Mali. Farafina est Afrique. Donc pour une Afrique, pour l'Afrique et pour toi Mali. Donc ambake Afrique kama ambake fana kama. Farafina na faso Mali. John iko horonya bere. Encore John iko horonya. Parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin. Donc John iko horonya bere o yema nga kando ndro na ko ndro iko horonya yere kwa John iko horonya di John iko horonya bere après farafina na faso Mali kele iko kelenya ko liberté parce que ameka nga liberté ni nga indépendance donc ni kele o kele ibake iprese ki jo iredi ko ika liberté kama ika kelenya kama ika se jo pour ika na dépend wora Malitle bebi, malitle be sini. Donc Mali bet le bi, Mali bet le sini. Donc Mali bet toyen bi, toyen sini. Ambo famo jara mo otea. Oh Mali d'aujourd'hui, oh Mali de demain otea. Malitle bebi, malitle be sini. Jigia foro fontira kaira, les champs fleurissent d'espérance. Espérance ko jigi mo jigiya quoi donc comme to kana labando be markana be dabinetini quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi après comme jigiya foro comme les champs quoi ame foro minke funtira kaira ko da chaira quoi a funtena chaira l'énergie du champ de l'espérance ko jigi banna ko am kontana ma fuku fomu na nyene bom non jigiya foro funtira kaira Deon hakili latigera peu o kore Mali deon hakili latigera peu dans madame ne stage je sais qu'à apprend ante fakate me 8 minutes kan ay c'est ça Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudutime so ajungani ya kele Farafina kelenya jugu bana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Malitle bebi, malitle be sini, jigiya foro funtira kaira, deon hakili latigera, peu. Donc, hakili latigera. J'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali. Je remercie tout le monde. Je crois que Ambeka nga dit que l'hymne national, mais dimsini fara mokoroba kara chef fara musoka Mali bi joni Mali deon ye dusu taku bo. Kafoko saya kafsani malui ma iminga dunko jugu donc beka nga sala merci beaucoup comme ina fante fakata me 8 minutes kan I love you very much ala kan to nyawani bye bye me koroboro kan tabe na de Mali mani irma tun de ka ko ni hakoy wa channel aussi merci bye bye
Ambalmao Oniyankuma, Obalamso Madame Sisiara Mata Sissoko, ana Ubatanti Rakabo, Atlanta, États-Unis. Mina ni video yenke bi walsan angan dige Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni mogo digira ika hymne abato abe dusu do di kono, ika seka jamana, ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono. Donc ni video bi comme video d'instruction, video mimba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne au chama do to kana deja mais amna damne bamana kana ka nyefo bamana kana. Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so waju ngani ya kele farafina kele nya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kele nya kele o malitle baby o malitle besini jigi ya furo fontira kaira deun hakili latigera peu do mina nyefo akwa famu pour kwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle, c'est comme à ton appel Mali, c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali, c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angatanye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri ima ambe banche siri kala yudu time kalaidu time kalaidu nsi kora na laidu ta mimta Mali ambasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalaidu time. Maintenant bimi no ko fait un peuple un but une fois. Maintenant un peuple au définir comme so c'est comme en faso so. Oui, un peuple, un but, oui, hadjoui. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc, ambe hadjoui kelenye. Donc, so ni hadjou, ani ngania, notre foi. Donc, so hadjou ngani ya kelen. Pourquoi anta fo kelen saba? Parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois, kana un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois, kana fo une mangue. Mais to baba nga fo ko mangoro kelen ima kelen mina kofe o la kelen tara kofe o la ta fo kelen fe no te fo quoi donc so haju ani ngania so haju ngania kelen meta pour une Afrique unie donc Afrique yeto baba nga na farafina kelenya ima un peuple un but une fois so haju ngania kelen farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo, ni jugu ya kungulo boka, s'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors, et au dedans, konona oube konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befo avec kuma kinye doni, ou la foko wa kenema, wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kelinye donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc
jɔn i ko hɔrɔnya bere o ye maninka kan dɔn dɔrɔn a komi dɔrɔn i ko hɔrɔnya yɛrɛ quoi jɔn o jɔn i ko hɔrɔnya de jɔn i ko hɔrɔnya bere après farafina nafaso Mali kɛlɛ i ko kelenya